Ka bɛn bi tarata ma juillet kalo tile 14 san 2026 a y'aw bisimila ka kunnafoni sentelemaw kan Maliba TV1 ale jabaranin kan nin sangada kofɔlen in na. Union africaine n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye o kulu ɲɛma n'o bɛ a commission ko fɔ Mahamudu Ali Yusufa ale tun bɛ senɔbila taama la Mali jamana ka yan nɔ Mali furancɛ fanga jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goita ale yɔrɔ la min bisimila jamana ale faamayaso la kulubakaw olu fɛ yen nɔ u ka ɲɔgɔn ye bɛ bila hakilina min kɔnɔ o de ye sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa se Mali ka jɛɲɔgɔnya baara o kulugirali nasira kɔni ma ani kɔkan jɛkulu tɔnbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali furancɛ fanga jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goita kɔni ye nin taama in fo ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye seeriyaba o kɔni bɔ ɲɔgɔn dɛmɛ nasira o fɛ ka bɔ Union africaine yɔrɔ la ka ɲɛsin Mali marabaa jɛkulu ni Mali fasodenw olu kɔni ma a tilala ka dankɛnɛma ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali jamana kɔni bɛ a ŋaniya a bɛ segin k'o dankɛnɛmaya sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnya la ni farafinna ka kelenya tɔnbaw olu ye ani Mali ka jɛɲɔgɔnya baara kologirali ni jɛkulutɔn bolofaraw ye bɛɛ lajɛlen ka nafa o kosɔn Union africaine ka commission maa ɲɛma Mahamudu Ali Yusufu y'a malidenw kɔni fo bisimilako ɲuman min o taara ka ɲɛsin a ma tabiyako kɔni o sira fɛ ani malidenw ye jɔ kelen min kɔni kɛ gɛlɛya caman kɔni olu kɔkɔrɔ lakanabaliya ni maanifinya gɛlɛyaw ni yiriwako nasiraw ka taa se Mali faamaw ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɔni kɛ fariɲɛwale kɔni o kɛlɛli la ko kɔni ye ko bi min taara ka dancɛw kɔni olu bolo dan ko a ka kan bi hakilinaw kɔni olu ni kunkilennaw olu ni fangaw ka kɛ kelen ye yaasa ka se ka dan siri a ko la. Furancɛ fanga jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goita ale ka san 5 sɔrɔlen kɔfɛ fanga la min bɛ tali kɛ minisiri ciden min ɲɛsinnen don lafasa ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw kɔni olu ka koɲɛw kɔni olu ma ale ni jamana kɔnɔ lakanako ni kasarako kunbɛli minisiri général Dawudu Ali Muhamɛdu na ani Umaru Jara olu kɔni tun bɛ lajɛba kɔni la CCB la balamusa ale tɔgɔla saliba o kɔnɔna na Bamakɔ ɲɔgɔn dalajɛsoba o kɔnɔna na min kɔni senfɛ u ye wele bila jamana kulu bolofara caman o kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnla min bɛ tali kɛ an ka dugutigilakaw ni laadalamaw ka taa se Erekotra dɔ o kɔni ma n'o y'an ka jelilakaw ka jɛkulu tɔnba ye ale ni kulu min bɛ kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ni golomasiri tabaw ni minnu bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la olu tɔgɔ la ani cɛ sabatɔ musow ni maa ka saralentɔw olu bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔbulaw tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna na ni minisiri fila kɔni ye ɲɛfɔli kɛ lakanako nasira kɔni o baara kan min kɛra san 5 o kɔnɔna la. Kɔkan kibara ko nasira la an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana ale kan siraban kasaraba o kɔni kɛra yen nɔ kunungo tɛnɛ juillet kalo tile 13 san 2026 min kɛra dugutaga mobili dɔ o kɔni fɛ min tun bɛ ka boli o jene ale ni ya musokoro o kɔni dugu furancɛw o kɔnɔna na min kɔni labana ka sira bila bafɛn ale ba belebele kɔni o kana na min kɛra sababu ye ka maa 24 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛ u ni na maa 36 olu kɔni sɔrɔla ka jogin o kɔni a jate kun fɔlɔw kɔni o nasira ye wa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna yaasa ka siraban kasara in ale kɔni kun jɔnjɔn o dɔn. Ousmane Diagne ale kɔni de sugandira ka kɛ conseil constitutionnel la o maa ɲɛma ye Sénégal jamana o kana na min latigɛ taara ka jamana ɲɛma Basiru Jomaye Faye ale kɔni o yɔrɔ la kunungo tɛnɛ juillet kalo tile 13 san 2026 ni kɔni latigɛ in bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ jamana ka nin kiiri cakɛda bo kofɔlen ale kɔni bɛ maa ɲɛma sɔrɔ kɛnɛkɛla la min bɛ tali kɛ Mamadu Bajo Kamara ale tanyɛnen kɔfɛ kabiri avril kalo san 2025 waati la fo bi ni kɔni cakɛda kɔfɔlen ne bɛ tali kɛ conseil constitutionnel la ale kɔni tun ma ɲɛmɔgɔ kura o kɔni o sɔrɔ wa min bɛ tali kɛ Ousmane Diagne ale kɔni na Mado min ni a dogolen tɛ magistraw n'o ye kiriko maaw ye olu ka bunako o kɔnɔna la. O de bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni sentelima olu la ne ni aw an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye diɲɛ waati wɛrɛ Maliba TV1 ale jabaranin kan a ye sɔgɔlen to Maliba TV1 jabaranin na sabula an ka baara bolodalen bɛ to senna fo ka taa se su araba kunjo o waati ma.